Tala an yɛrɛ ye an dama karamɔgɔ ye n'a ma ɲɛ bɛ nin cogoya la ni karamɔgɔ n'u bɛ don wajilu la n'u donkan don ayiwa donkan ninnu bɛɛ ye donkan kelen ye kɔni an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ ye ka dugawu kɛ jamana ye ka se ka dugawu kɛ jamana in kanuba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen o ye an donkan ye an ka bi gafe kunnafoniw kɔnɔna la an y'a fɔ nin baara in ayiwa a cɛsiri kɛba o de ka ca a wulikajɔ kɛba o de ka ca minnu ni olu bɛ dogo la ayiwa olu de kɔni ka cɛsiri fanga yɛrɛ kɔni ka bon min b'a to jaw a b'olu ye waati bɛɛ lajɛlen na olu yɛrɛ kɔni ka baara sɛbɛnw o de ye ayiwa o de bɛ wolo ja ninnu yeli la ayiwa aw fɛ an bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ halisa ka a kelen-kelenna maa o maa de tɛgɛ bɛ nin baara in na an yɛrɛ fɛ yan nɔ Karama Jalo k'a daminɛ la fo ka taa se Fatumata Tarawele bi ta ye olu ka cɛsiri ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ayiwa fo ka taa se an ka baarakɛyɔrɔ a kelen-kelenna a bɛɛ lajɛlen ma ka bɔ yen laada don n'an bɛ don yɔrɔ an bɛ foli kɛ an kanubaw olu yɛrɛ kɔni na ka taa se dɛmɛbagaw ale ni lamɛnbagaw fo ka taa kɛ filɛbaw ye a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen hali n'o y'a sɔrɔ min ye ayiwa misaji juruw ye olu kɔni bɛ ka ci an ma an bɛ maaw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ direct la ayiwa o kama an bɛ foli kɛ halisa Fatumata kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Mamadu Nfa Senpara honorable an b'a fo ka waleɲuman dɔn ayiwa min ye a furumuso ni o ye Sarangosi Saran cɛw ni muso Mali kɔ kan a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ko Sarangosi Saran an y'a fɔ Sarangosi Saran ale ye denba ye min ni ayiwa fara biriki an y'a fɔ ji yɛrɛ kɔni tɛ fɛn k'a la wa tile yɛrɛ kɔni o fɛnɛ tɛ ale yele an b'a fo ka waleɲuman dɔn ale folen kɔfɛ Universel Media Kalilu Senpara foli an b'o kɛ ka ɲɛsin ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma tulu min nana anw yɛrɛ kɔni k'anw bɔ dibi la kuma bɛɛ ka bolimafɛnw cɛ ka se mécanicien ma sisijugu o de b'an kɔ Universel Media ale yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ko o sisijugu ninnu k'olu tigɛ ka bɔ an kɔ an bɛ a fo ayiwa Super GT k'a nana nakuma la o ka bɔ yen an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin maire la fara biriki ni o ye commune 1 yɛrɛ kɔni maire ye ayiwa Umaru Togo an b'a fo ka waleɲuman dɔn n'a fɔra a baarakɛɲɔgɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ monsieur Tunkara la ni ale yɛrɛ kɔni ye chef comptable ye ka taa se monsieur Ba ale ye secrétaire général ye foli kɛlen kɔfɛ nin nɔ bonya ani bonyamasigi o bɛ kɛ min ye dɛmɛ kɛ baw olu yɛrɛ kɔni ma n'a fɔra terre des hommes kaban ayiwa o kɔni o ye minnu ni olu ye dɛmɛ sira ye ka ɲɛsin malidenw ani anw ka jamana yɛrɛ kɔni ma ayiwa maa o maa de bɛ a kɔnɔ minnu ni olu nana dɛmɛ sira fɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ma an bɛ foli kɛ a bɛɛ lajɛlen na k'a kɛ ni jɔn tɔgɔ ye o de ye min na mun fɔ n'o o ye Jarietu Manda Watara an bɛ segin a kan Jarietu dit Manda Watara madame Kuruma k'a fo ka waleɲuman dɔn ka baɲumankɛ tɔn fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔna la ka bɛɛ lajɛlen fo ni ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye ka tila k'u bɛɛ lajɛlen fo ni terre des hommes ale baarakɛyɔrɔ ani a baarakɛbaw a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni tɔgɔ ye impôt kɔnɔ an bɛ don ye madame Ba Fanta Sise k'a fo ka taa se madame Sidibe Fatumata Bagaga an bɛ foli kɛ ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ na adama foli a ka ca nka an sera ka minnu ta kɛ o de ye nin ye an bɛ taa min ye sugu kɔnɔ ka segin ka na Universel Media Jen izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batteriman ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansinw humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71
82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minaɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali ladege bali. Siga foyi t'a la adama n taara n nana dantigɛli jan a tɛ a kɔni a kun bɔ i b'a fɔ an b'a fɔ an ka laadala suguw la kɔrɔlen bi an don kan o de ye soir de Bamako ye n'i ko soir de Bamako Bamako wula a b'o olu yɛrɛ kɔni ko fɔ e ko min ye Kayi ale yɛrɛ kɔni a ɲagalen bɛ ko kura tuguni bamananw ka kuma don i b'a ye k'a fɔ ko daga yɛrɛ kɔni falen don ayiwa sɔ feerela Fatuma ale yɛrɛ kɔni bɛ ka kura yɛrɛ fɛnɛ ko tuguni ka fara kan n kan tɛ Fatumata ma nka min ye tali kɛ soir de Bamako la ale yɛrɛ kɔni nana i tɛgɛ sigi gɛlɛya min n'a bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la dancɛ min bɛ an ka jamana ale ni Moritani yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ bari n'i y'o fɔ kaban kɛrɛnkɛrɛnnenya la i bɛ taa yɔrɔ min na o de kɔni ye Kayi ye Kayi bi an bɛ waati min na Bamacu olu ye bingali wale yɛrɛ kɔni ta ka n'o ye anw ka finitigilaka dɔw ka se ka olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ a bɛ fɔ minnu ma ko sɔrɔ finitigilakaw n'o o ye douaniers ye olu yɛrɛ kɔni ka poste min yɛrɛ kɔni bɛ Mali kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa marabolo min bɛ n'o o de kɔni ye Kayi ye i b'a ye k'a fɔ bin yɛrɛ kɔni kɛra douaniers olu ka poste o de kɔni kan a kɛra sababu ye Mali finitigilaka kelen n'o ye sɔrɔ finitigilakaw ye ayiwa ale kɔni ni binna baara in yɛrɛ kɔni senfɛ o ka bɔ a la ayiwa mobili n'o o y'u ka baara kɛ mobili yɛrɛ kɔni dɔ ye i b'a ye u taara n'o yɛrɛ kɔni fana ye fo ka taa se poste yɛrɛ e ko Bamacu olu yɛrɛ kɔni ma o lɔgɔ yɛrɛ kɔni k'o fana da don wa i b'a ye kunnafoni b'a a sira min fɛ walima fasili sɛbɛn b'a kɔni b'a jira k'a fɔ maa min ni ale yɛrɛ kɔni ni binna jamana in kanu yɛrɛ kɔni kosɔn sɛgɛnnafiɲɛbɔ ala kun y'o nɔgɔya ye nka o n'a ta o ta a kɔni bɛna min ye ka se ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni don anw ka nin baarakɛla ninnu yɛrɛ kɔni ma o min ni o kɛra o de kɔni fɛnɛ kɛra ale yɛrɛ kɔni sababu ye Bamacu a yira k'a fɔ u caman de dɔw tun bɛ moto la dɔw tun bɛ mobili la ayiwa min ye kɛlɛkɛminɛ caman o kɔni o tun b'u bolo u nana n'o ye ka se ka bin kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka poste de contrôle min yɛrɛ kɔni bɛ yen i b'a ye dɔgɔkun yɛrɛ kɔni tɛmɛlen na Bamacu u ye bingali wale ta tuguni min ye Melege Gindimaka ayiwa ka se ka yen yɔrɔ kofɔlen k'o fɛn yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ o senfɛ a kɛra sababu ye maliden fila olu yɛrɛ kɔni ni binna fo ka taa se bolofɛn caman ta kɛra ni olu yɛrɛ kɔni fana ye ayiwa yen yɔrɔ kelen fana na tuguni i bɛna ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ Yelemani fo ka taa se Kayi yɛrɛ kɔni mara ma ayiwa n'o Yelemani n'ale bɛ Kayi yɛrɛ kɔni mara fɛ nin kɛra yen ka b'o la poste de contrôle min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ tuguni i b'a ye Bamacu ye bingali wale yɛrɛ kɔni ta ayiwa min ye ka se ka o poste de contrôle ka se ka o yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ an ka da la k'a fɔ nin waati laban ninnu na Bamacu u kɛlen bɛ ka senkura ani donsen kura yɛrɛ kɔni ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ta o de ye bingali wale min n'u b'o ta k'an ka poste de contrôle ka se ka olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ n'i ye jamana in k'a bɛɛ lajɛlen kurukara k'a fara ɲɔgɔn kan Sikaso Segu Kulukoro fo ka taa se Kayi yɛrɛ kɔni ma nin waati laban ninnu na Bamacu jigiya yɛrɛ kɔni o banna pewu ayiwa u bɛ ka kɛ tɔw bɛ ka kɛ bingali wale n'an taara hɛrɛma kɔnɔ ni u bɛ Sikaso yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye Bamacu waati tɛmɛnlenw na u taara bin kɛrɛnkɛrɛnnenya la hɛrɛma kɔnɔ poste yɛrɛ de kɔni kan nka a kɛ o kɛ i b'a ye k'a fɔ anw ka bolofɛnw olu de kɔni bɛ tiɲɛ ka caya kuma dɔ la yɛrɛ maa dɔw yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni ni bɛ bi a sen yɛrɛ kɔni fɛ mais i b'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na ayiwa Kayi région hali n'o y'a sɔrɔ ale ni ayiwa dugu dɔw kɔni bɛ dancɛ bɔ minnu ni olu kun ye Bamacu yɛrɛ kɔni dagayɔrɔ ye nka u kɔni kun ɲinɛlen bɛ Kayi yɛrɛ kɔni kɔ nka nin waati laban ninnu yɛrɛ kɔni na an y'a ye bingali wale a bɛ ka ta ka se ka Kayi ale ye marabolo dɔw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ wa maa minnu yɛrɛ kɔni b'a kɛ ni bingali wale u mana kɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ tuguni u bɛ boli ayiwa dafɛ dugu minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa ni ka se ka taa u kalifa yɛrɛ kɔni don o dugu ninnu yɛrɛ kɔni na o bɛ kɛ sababu ye Mali finitigilakaw ayiwa olu yɛrɛ kɔni tɛ se ka ayiwa tɛmɛ dancɛw kan yaasa ka taa Bamacu ninnu yɛrɛ kɔni olu nɔfɛ nka kabini waati yɛrɛ kɔni tɛmɛlen na an bɛ ka jateminɛ i b'a ye anw ni jamana minnu ka surun ɲɔgɔn na ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Bamacu olu yɛrɛ kɔni bisimila yɛrɛ kɔni minɛyɔrɔ ye bari u bɛna bingali ta ka anw ka jamanadenw olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ka niw k'olu bɔ ka bolofɛnw ka se ka olu yɛrɛ kɔni fana tiɲɛ ka sɔrɔ ka boli ka don ni jamana kɔfɔlen ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔ min b'a to anw ka finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni tɛ se k'u lasɔrɔ o kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye jɔn yɔrɔ jumɛn ye Jema fo ka taa se Yelema
Telemani ale ni Ɲoro ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni b'o la bi an bɛ waati min na Eko Nara fɛnɛ ma fara kan wa ni ale yɛrɛ kɔni ye Kulukoro yɛrɛ kɔni mara ye bingali wale kɛbaaw bingali wale o kɔni o cayalen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni na nka u b'a kelen o kelen kɛ u bɛ boli dafɛ dugu minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen ka taa min ye ka se ka u kalifa don o dugu yɛrɛ kɔni na min b'a to anw ka finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni tɛ se ka taama ka don u nɔfɛ pasiri sɛbɛnna Laya Jara fɛ an ye min bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔna la n'an tora Soir de Bamako kelen ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Umaru Angoyiba ale b'i tɛgɛ nɔ bila ka bɛn ni tɛnɛndonya sɔgɔmada yɛrɛ kɔni ye a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ tiriku olu ka drone militaire ni a bɛ fɔ drone min yɛrɛ kɔni ni drone min yɛrɛ kɔni ni ale ye kura dilannen ye ayiwa Eko ale yɛrɛ kɔni binna pankuru jigiyɔrɔ min ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Gawo ayiwa i b'a ye nin baara ninnu yɛrɛ kɔni kɛra o y'a sɔrɔ min ye Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna hakili lajiginna i b'a ye a bɛ fɔ min ma hélicoptère de combat ayiwa o dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ binna n'o ye Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kunnafoni tayɔrɔ la o b'a yira k'a fɔ aéroport n'o ye pankuru jigi kɛnɛ min n'a bɛ Gawo ni avion min n'o ye tiriku olu ka drone yɛrɛ min binna yen kɔni kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye ayiwa bi mumɛ bɛɛ lajɛlen na yen pankuru jigi kɛnɛ a yɛrɛ kɔni datuguna pankuru jigi kɛnɛ a ɲɛmaayaso yɛrɛ kɔni fɛ n'o ye Asegna ye nka halisa an bɛ waati min na maa si den kelen yɛrɛ kɔni m'a yira k'a fɔ ni dayakɛ min binna la walima a nana ni tɔɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye nka min bɛ tali kɛ Mali finitigilakaw la olu yɛrɛ kɔni bɛ laseli min yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ an ma laseli yɛrɛ kɔni mɛn ka bɛn ni n'o ye pankuru min yɛrɛ kɔni ni ale yɛrɛ kɔni binna ka bɛn n'o kibaruya yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen an y'a fɔ nin ye tirikiw olu yɛrɛ kɔni tɛgɛ nɔ ye ni o ye drone Bayraktar drone yɛrɛ kɔni tɛgɛw ye i b'a ye k'a fɔ waati tɛmɛnlenw na nin dira Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma o min bɛ Mali ale ni Tiriki jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ octobre san 2022 min ye avion min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Sukhoi 25 ayiwa ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye gɛlɛya yɛrɛ kɔni sɔrɔ o fɛnɛ binna kɛrɛnkɛrɛnnenya la o pankuru jigiyɔrɔ kelen na n'o ye Gawo yɛrɛ kɔni ye tuguni i b'a ye halisa an bɛ waati min na ayiwa o pankuru kelen ale tun ka baara ye jumɛn o de ye ka se ka dɛmɛ k'o don maliden nanama sumalen minnu ni olu yɛrɛ kɔni tun bɛ gɛlɛya kɔnɔna la o taa ni ka sigi o de kɛra sababu ye pankuru in yɛrɛ ale yɛrɛ kɔni binna maa kelen ni min binna o senfɛ fo ka taa se maa 8 olu yɛrɛ kɔni joginna ka bɔ o la tuguni avril kalo yɛrɛ tɛmɛlen san n'o o bɛ bɛn san 2023 a tile 22 yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an b'a fɔ Musabugu pankuru kelen wɛrɛ fɛnɛ binna yen n'a bɛ maa 3 de ni binn'o la maa 6 olu yɛrɛ kɔni joginna a bɛɛ lajɛlen ye jamanaden nanama sumalenw yɛrɛ kɔni ye a ko hakilina jiginna san kelen yɛrɛ kɔni n'i y'a fara ɲɔgɔn kan pankuru min binna Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a bɛ t'i jɔ fo 3 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la nka bi an bɛ waati min na a bɛ fɔ drone min ma ko Bayraktar n'o ye tiriku olu yɛrɛ kɔni tɛgɛ nɔ ye i b'a ye Mali a kɛra a jɔyɔrɔ bonyana anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ bari ka d'a kan a kɛra sababuba ye ayiwa Mali yɛrɛ kɔni ye san sɔrɔ min ye Banbacu olu yɛrɛ kɔni kan n'a fɔra o drone n'a fɔra ko kelen binn'o la nin waati in na a kan ka maa yɛrɛ kɔni kamana yɛrɛ kɔni kan nka an bɛ waati min na pankuru jigi kɛnɛ in kɔni a datuguna yani ayiwa min ye fɛɛrɛ wɛrɛ olu yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ min b'a to pankuru jigi kɛnɛ yɛrɛ kɔni a bɛ se ka dayɛlɛ cogoya min na fasiri sɛbɛnna Umaru Angoyiba fɛ ka sɛbɛn o ye Soir de Bamako kɔnɔna ye an yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a sama ka bɔ yen nɔ halisa n'an tora an ka fasiri kibaruya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an bɛ to an yɛrɛ kɔni fɛ yan nɔ n'o ye Bamako ye Bamako i b'a ye ɲamanko a kɔni a kɛlen bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an taara Lafiyabugu ayiwa ɲamantɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ kɛ le sommet le plus haut n'a bɛ fɔ a ma ko Kilimanjaro anw yɛrɛ kɔni fɛ yan nɔ a ko a bɛ ɲini ka kɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔni ye i b'a ye bi an bɛ waati min na ayiwa dafɛ du minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni y'u ka dusumakasi ka ŋɛɲɛ k'u jɔ jɛmɛfɛla yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ la nin bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ i b'a ye halisa ɲamantɔ in a kɔni a bɛ yen nɔ wa a tɛ taa a tɛ maa ci i b'a ye a kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la du minnu b'a kɛrɛfɛ a kɛlen bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔni ye tuguni maa minnu fɛnɛ bɛ yen ni olu balo bɛ bɔ ɲama na a kɛlen bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye tuguni jɛkulu minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ ayiwa ni a bɛ fɔ olu ma ko GIE nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ k'a ka dusumakasi yira nka an ka d'a la k'a fɔ sigiɲɔgɔn minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen olu ta fanga ka bon ni bɛɛ lajɛlen ye bari kasajugu sisi olu de kɔni bɛ a cɛla diɲɛ don o don i b'a ye k'a fɔ komini 4nan yɛrɛ kɔni kɔnɔna la
an ye ɲamanto min tɔgɔ fɔ n'o ye Kilimanjaro ye a kɔni a bɛ yen nɔ ɲamanto in a dabɔra mun de kama ayiwa min ye ka taa ɲaman bɔ yen ayiwa min ye ɲaman cɛbaw ye olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna ta n'a bɛ fɔ a ma ko dépôt de transit ka sɔrɔ ka taa a bɔn min ye dépôt final yɛrɛ kɔni bɛ fa min na nka ɲamanto in ale yɛrɛ kɔni n'an ma fili a bɛ ɲini ka kɛ ayiwa dépôt final yɛrɛ kɔni ye bari ka d'a kan ɲamanto min jɔlen bɛ yen nɔ baara nasuguya bɛɛ lajɛlen kɔni o kɛra mairie ye dɔ kɛ ozone fo ka taa se ministère de l'assainissement bɛɛ lajɛlen kɔni i se kɛ min b'a to ɲamanto in a kɔni bɛ se ka bɔ yɔrɔ kɔfɔlen na cogoya min na a ka ja mouvement an b'i kɔ ayiwa ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u jɔyɔrɔ fili hali n'o y'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni ta a bantogo yɛrɛ kɔni man ɲa nka bi an bɛ waati min na ni an ko an bɛ kuma an m'an da don fɛn o fɛn na o kɔni o bɛɛ lajɛlen kɔni ye gɛlɛya ye bari ka d'a kan dɔgɔkun tɛmɛnlenw yɛrɛ kɔni na lafiyabugu ka denw ni a bɛ tali kɛ ɲamanbɔnnaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ na e ko olu yɛrɛ tun t'a fɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ayiwa fo ka taa fɔ ayiwa ɲɛmaayaso olu kɔni ye finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni bila ka taa nka o bɛɛ lajɛlen kɔni ma gɛlɛya in olu yɛrɛ kɔni bali min ye gazi ale ni gabakuru ayiwa olu de kɔni tun bɛ ka foli ayiwa k'a di ɲɔgɔn ma ayiwa bi an bɛ waati min na kɔni ko yɛrɛ kɔni a gɛlɛyalen bɛ bari ka d'a kan dafɛ du minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen olu y'u ka dusumakasi ka se k'a bɛɛ lajɛlen yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la waati min n'an bɛ k'an kun da o yɛrɛ kan o de kɔni ye samiya ye bari ka d'a kan kasa dɔ kɛra muɲuni na ni sanji yɛrɛ kɔni fɛnɛ nana ka fara nin kan ayiwa e ko gɛlɛya kɔni a kɛ a tɔ fanga yɛrɛ kɔni bɛna bonya o kama u ye ɲininkali kɛ Fanta Marikoda ale yɛrɛ kɔni ye min ye gwadonmuso ye a ko bi an bɛ waati min na ayiwa ɲamanko a kɛlen bɛ tɔɔrɔ yɛrɛ kɔni ye anw bolo ɲaman bɛ to anw ka da la ayiwa wotoro puselaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛna ɲaman ta an bɛna diyagoya de ka se ka ɲaman ninnu k'a bɛɛ lajɛlen o yɛrɛ kɔni ko o jeni an dun bɛ k'a fɔ ko waati yɛlɛma min yɛrɛ kɔni bɛ yen ɲaman jeni k'a bɛna kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye tuguni ayiwa ni se wɛrɛ kɔni t'anw ye ayiwa an kɔni bɛ an ka ɲaman jeni nka ko n'anw ye ɲaman jeni ayiwa kɔlɔlɔ jumɛn de kɔni bɛ a kɔ Mamadu Jalo ale fana ye denbayatigi ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ɲamancɛlaw olu yɛrɛ kɔni bannen bɛ ka se ka ɲaman ninnu yɛrɛ kɔni cɛ ka taa bila ɲamanto yɔrɔ kɔni na bi i b'a ye k'a fɔ olu y'u ka dusumakasi yɛrɛ kɔni k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni yira u y'a jira k'a fɔ waati tɛmɛnlen yɛrɛ kɔni na ayiwa wo kow bɛɛ lajɛlen kɔni alihamudulilayi o tun bɛ fɔ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu tun bɛ ɲamanto in yɛrɛ kɔni dala ayiwa olu kɔni bɛ kasa muɲu de la waati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ o de bɛ kɛ sababu ye banajugu fo ka taa se denmisɛn min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa ni fiɲɛsɔrɔbaliya bana yɛrɛ kɔni bɛ olu yɛrɛ kɔni na k'ale yɛrɛ kɔni bɛ ka a miiri a bɛ ka jɔrɔ ni o denmisɛnnin minnu ni o kɛra ayiwa masurunyafɛn ye ɲamanto in yɛrɛ kɔni na a ko bi Mariam Magasa ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ale donna o kuma kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ale y'a jira k'a fɔ se wɛrɛ kɔni tɛ anw ye anw bɛ ɲama ninnu ka se ka u jeni ayiwa n'a jenina a sisi n'a kasaw olu yɛrɛ kɔni bɛ taa fiɲɛ de fɛ ayiwa fiɲɛ min ni denmisɛnw ayiwa walima banabaatɔ min yɛrɛ kɔni bɛ yen ni fiɲɛ sɔrɔbaliya bana yɛrɛ kɔni b'o olu la ko olu b'a kɛ cogo di ale fɛnɛ seginna min ye nin kuma kelen kan k'o ɲɛfɔ an ɲɛna nka wotoro puselaw olu kɔni fɛnɛ y'u jɔyɔrɔ kɔnɔ fɛnɛ yira k'a yira k'a fɔ olu bɛ nin baara in na u dayirimɛ an'u ka denbaya dayirimɛ de kɔni bɛ bɔ a la ni ɲama ma bɔn olu ka duw tɛ balo ayiwa ni ɲama yɛrɛ kɔni ma cɛ olu yɛrɛ fɛnɛ ka duw tɛ balo ayiwa olu bɛ taa ɲama cɛ da minnu na olu musow ni cɛw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ni ɲama ma cɛ wari tɛ olu yɛrɛ kɔni bolo ka d'u ma ayiwa nin ye Musa Jara ka dalakan ye ayiwa ko ni ɲama yɛrɛ kɔni ma cɛ wari yɛrɛ kɔni tɛ olu bolo ka di ɲamacɛlaw ma bari ka d'a kan olu yɛrɛ kɔni bɛ wari min d'u ma a bɛ bɔ u ka baara kɛlen de la n'u ye olu ka ɲama ninnu cɛ ka bɔ olu yɛrɛ kɔni de la nka n'o tɛ yen ayiwa cogoya foyi t'a la olu fana k'u ka wari ta k'a di ɲamanbɔnnaw olu nanama sumalen ma tenitɔ ayiwa ko ma ayiwa olu ka wari k'a ta k'a di ɲamacɛla ninnu nanama sumalen ma an bɛ waati min na yanni fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ a la sigiɲɔgɔn minnu yɛrɛ kɔni bɛ n'o ye Kilimanjaro yɛrɛ kɔni na olu kɔni bɛ ka fiɲɛ jugu ani sisi jugu olu yɛrɛ kɔni b'a la k'o sama nin waati yɛrɛ kɔni na parce que sɛbɛnna Aminata Gali Yatara ale tɛgɛnɛ don an ye min bɔ Mali Tribune kɔnɔna la yanni an ka taa an y'a fɔ lycée min bɛ an yɛrɛ fɛ yan nɔ n'o ye lycée Buyaki ye a kalan karamɔgɔw fo ka taa se kalandenw ma ayiwa olu kɔni kelen bɛ ka ɲɛnajɛ belebele k'o labɛn min n'a bɛ kɛ sini kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka lycée a cours yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o ye lycée Buyaki ye yɔrɔ min don o de ye Misira ka gun soboli kɛnɛ yɛrɛ kɔni na
wele bilalen bɛ Bamakɔ cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ma ayiwa an bɛ foli k'a daminɛ n'o ye ɲɛmaaba yɛrɛ kɔni na lycée Buyaki a proviseur fo ka taa se ayiwa kalan karamɔgɔ a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma kalanden fɛn fɛn bɛ yen nɔ an b'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la monsieur ayiwa Jakite an bɛ foli k'ale la ale ni Komakara an b'u fo ayiwa nin baaraba min ni olu yɛrɛ kɔni bɛ k'a labɛn fo ka taa se monsieur Sanogo ma an bɛ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo ayiwa ni tɔgɔ fɔ de kɛra sa o de bɛna kɛ gɛlɛya ye nka an bɛ bɛɛ fo ayiwa jama ka ca maa caman maa kɛmɛ ni kɔ n'o ye kalan karamɔgɔw ye nka an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na an b'a fɔ a k'an bɛn wasalamu